ñeñini kali fulare ñinin kali folo komi e baligu yalen kofe i farale tulen tumbe sunna wakati dola sungalo dola ibe sungalo dola ite su ube ibe sungalo dola ibe kalo dosu ala ite dosu meni nana tubi kan nimisa obela kika lahalenye ulu sarali bikawa wadon kiwa ko min tunte sungalo usu kateme balu galen ko fe kum matrafa be sagi katalla halafula dola kelendema la halafulo na ya so itumbe salli matrafa farla salli nunu matrafa len tumbi bolo a wakati ibe farla salli duru na ta chokola me itum faratulen be sungalo inde laina dosu ite dosu ni nana tubi kikalla halanye munun temena ikaibu sara parce que tunye silama de la ibe salli munun temenuka ibu hakkedo ibu sara noto hakkedo e yere ka jate do mina ka fo ne hakke munun mi atette menninka ibu sara na ya so tumbe salli matrafa ni nyella hala folo e ube sara nina men na ya so sun tumbi bolo chogomi salli fana tumbi bolo chogo kelendela farada do na salli farada do te salli donc ni na tobe kila kala halanye ola sunnunun saralitika ibi kala halade nya komi sallu saralitika chogomi sunnunun saralitika parce que ya soro doni kama do boro farda salli kele ni tuko kato e koite islamai ye kafiri de wala sunnunun usaralitika parce que wakati tunte jate komi ye islamai parce que salli tunte na chogola sunnunun saralitika ola ni tobira ibi kala halanye katade kan nafila salli de chaya kan nafila sun chaya me sunnunun saralitika ola me na ya soro salli matrafa len tumbi bolo a chogola itumbe faratu farda sunnunun leda ibalu yarafana bo ibe hakke min do usara mite hakke a hakke do jate mina ko tete men nin kai ka ulusara me na ya soro ye mo bana baga toye ite se kasu ibe la hala minna ibu kamure boke ne nyin kal folo jawo ako fulana ko fara ewa salliwati kofe ka duwawu ki bange bagawe abe chogodi وتيرين صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم ينقطع عمله إلا من ثلاث أكون هذا مدين سارة أكبر بتجرا جينا كونو فبارا سبا سرقة جارية أي سرقة منون كنو برجيب بولا كوفي وبسياما أكقبر كونو أو علم ينتفع به وبدوني منا يمغون نفناي kamogo lakala kula famu dina la uba ye kitabu dila kuto wona fa be shama lagara aw waladu salihu yadu lahu ube na yedde nyumato demmi beddo awkay donc duawu ke wakati tala hakke tala donc ni salli wo salli be duawu ki yere chogomi ni duawu ki bange bago fana yo chogola bashi tola aha ko uba fo ko ni mogo mi na tumbe jinna baraw ke uba fo munu makko jinna tigiw na tubira ka bola ko ba fo ko ni muso min jigina ko denyere ni o tigi kana doaka ko aba bana ube ko akana tabanne yorola le sirte nonu na dinala at-tawbatu yajubbu ma qablahu ni hada maren tumbe junubula ni tubira ka bala tubu be junubu bogote ka boye pew at-tawbatu yahdimu ma qablahu tubu be few gurja min tamina ane qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a
ala ko cide ma fonka jowunye munun dan temna wuyere ka junubu chamanke ukana jigiti ne ala kan nemula ne ala be junube yafa tanke hada maden tumbe ko bara jugu la na tubira ka bola do o bara jugu bora ka pew ala ba ka junubu yafa an ate daga an ko bara jugu fo ka tuni donc ko no do na den nka ko abe bana lesiritora dinala bana ni bana baliya be ala de bolo o te danfɛn bolo dɛ bana ni bana baliya o bɛ ala de bolo mɔgɔ kana olu dilo nin na u bɛ min dilo nin na ko sahalen tɛ kuma sahalen tɛ ko ni a tigi fana n'a ma sɔn ka don denyɛrɛnin kan u bɛ a banna ka taa banniyɔrɔ la ko a bɛ fɛn tiɲɛ a ka tawhidi la wa a bɛ fɛn tiɲɛ a ka tawhidi la parce que ale fana yɛrɛ jɛnna n'a ye ni ne donna mɔgɔ ka dɔrɔn a bɛ bana ou bien ni ne taara nin yɔrɔ la nin bɛ kɛ a bɛ fɛn kɛ a ka tawhidi la nin ko sugu a kana baara kɛ n'u ye wa alaikum salam ko ni su bɛ taa kaburuso la an ka bila ɲɛ wa ou bien an bɛ tugu a kɔ de ciden ko man tabiyali janaza a ko ni tugura a kɔ de su a bɛ bila ɲɛ de jama b'a ko ka taa o dɔnnikɛbaw ko de sa fo n'a y'a sɔrɔ komi an tile la mobiliw de bɛ tugu su ko ka taa ko a ɲuman mobilitigiw olu kan ka bila ɲɛ de su bɛ minnu bolo n'a y'a sɔrɔ su bɛ mɔgɔw de bolo la ou bien a b'a kaman de kan mobilitigiw kan ka bila aw ɲɛ parce que n'olu tora aw kɔfɛ aw b'a sen na a bɛ olu ɲɛ u b'aw lagiri donc u ka bila aw ɲɛ mais sisan su bɛ taa mobili de kɔnɔ mobilitigiw bɛ tugu a kɔ dɛ minnu ko hari ewa minnu bɔ mobili la u bɛ yɛlɛnna kan fɛ olu ka tɛmɛ ɲɛfɛ o ye de ni su bɛ mɔgɔw bolo minnu bɛ taama u ko minnu bɛ yɛlɛnna kan fɛn k'o ka tɛmɛ aw ɲɛ parce que ni yɛlɛnna kan fɛn bɛ mɔgɔ kɔfɛ e bɛ taama i hakili sigilen tɛ u ka tɛmɛ aw ɲɛ mais ni su bɛ mobili de kɔnɔ aw fana bɛ mobili de la tuguli bɛ kɛ su kɔ dɛ su bɛ bila aw ɲɛ de a bɛ tugu a ko ka taa dɛ mais ninnu ye mustahabu de sinon dɔnnikɛbaw bolo a kɔfɛ o a kini o a numa o ni taamana yɔrɔ o yɔrɔ baasi t'i kan joli bon ko ni joli b'i la a magari ka fini la a bɛ salli bali wa dɔnnikɛbaw ka kuma sahalen min ye joli fitini ye a ma caya ko silamɛya sariya yafara o la joli min ma caya kosɛbɛ silamɛya sariya yafara o la ko parce que a sabatira sɛbaw dɔ bɛ yen u tun bɛ u bɛ salli kɔnɔ kafiru b'a kɛ ka biɲɛ fili a la biɲɛ in b'a sɔgɔ a b'a bɔgɔti ka fili a bɛ continuer a ka salli la umaru bin katabi sɔgɔlen a sɔgɔra k'a to salli in kɔnɔ donc ko joli tɛ fɛn ye kuma sahalen fɛn sobilen tɛ kuma sahalen yɛrɛ bunu seminu a ka kitabu kɔnɔ majmu fatawa joli min bɛ bɔ la kuma sahalen n'a sobilen tɛ mais n'a cayara n'a bɛ misiri ni fɛnw nɔgɔ i bɛ se ka salli tigɛ mais n'a ma caya silamɛya sariya jɛra o kɔ a yafara o la o tɛ fɛn k'i ka salli la e bɛ dugu de kɔnɔ ou bien e bɛ kungo kɔnɔ de dugu kɔnɔ o ko ni e ye taamaden ye e nana dugu de kɔnɔ o tɛ kɔrɔ yɔrɔ dɔn e sallira ni fan dɔ ye dɔw nana a ko ayi kɔrɔ bɛ yan fɛ dɛ ko i bɛ sagi salli la kura ou bien i bɛ continuer o n'a y'a sɔrɔ a y'i sɔrɔ i jɛngɛnna fitini de i bɛ tile o la mais n'a y'a sɔrɔ kɔrɔn tun bɛ e kɔfɛ yɛrɛ de ou bien i kɛrɛ bɛɛ de dilen tun bɛ kɔrɔ ma a ko yan tɛ kɔrɔ ye saga i ka salli ta kura ye i bɛ saga i ka salli ta kura ye dɛ i tɛ continuer dɛ salli tigɛ i k'i ɲɛsin kɔrɔ ma i k'a ta kura ye n'a y'a sɔrɔ i sallira salli banna pewu
akoy sallar nin fammi nye koroto de sagi ka salli beka ko munna koy faratura ko tanke ibe dugu kono ni te koro nyoro do nyinin kali de ke ne ni faratura ni ma nyinin kali ke e sallira ye koronje na foye ki ka sagi ka sallika ni ba kono de atakura ikatile ni salli banna de be sagaka parce que faratula ima nyinin kali ke min ko na ya soro be kungo kono na de la mogote ibe mu nyinin kan na be koro ira ela e sallira ni fando ye ja korote o ko fa nana bange ye ko sallani yoro minne koronte foyti ka sallila parce que se ko ye minne yode ke ibe kungo kono na dira mogote ni be mogo min nyinin kan ima faratu ninna sageli ti kai ka sallila donc kungo kono na ta ani ni be dugu kono doni ke ba yu bo nyogon koro wa alaykum salam po ko ni saliji ta ube tayammamuta ko saliji be tile jole ke na te tinya ube tayammamu saliji ko ni na tara ke tinya dati ta ka tinya le la fona ka tinya fendo de kera saliji tinya fendo de be isu yesu ne ke bana kute ke ube finye borila ube nyefela ni kofela ni fendo bora ni nunun do la kelenye saliji be tinya ni saliji tinya fen kera de saliji be tinya na tinya femma ke ka salli jibila dati tala tayammamu fana bo chogo de la ni tayammamu ke ni tayammamu tinya femma ke tayammamu bu sahalendo a chogo la ube ni tayammamu ke ra jibaliya de koso jima soro ika tayammamu ba chogo la me ni tayammamu ke jibaliya de koso ji soro la tayammamu in ko ni tinya na tuguni ite siga salli no e ibe salli jideta me tayammamu ke ra jibaliya de koso jima soro tayammamu fana tinya femma ke komi ko munun be salliji tinya unu be tayammamu tinya o do make ika tayammamu ba chogola ibe se ka salli wore salli na dati tala wa alaikum salam bo ko ni su nana dara majorité te su ka salli cogodo ka fo suka ko basi bolawa ni nyere ye malo ya ko de ye majorité bolo silama ka ke ebi ka dina kono dongo do mugo be sa dongo do salli be ke suka ete nyedo hari bi fo na jora suka de esika yimma ko be kal dina da ni defo bayre de majorité bolo sukan salli kalan jorote ko su daleno abi sukan salli kalan mo la deresu de la kitabu de be ka suka salli kala deresu la karamo ka suka salli la kalu ya kutuba la ka suka salli kalan mo la me akala nyorote su kunaye o yere malo ya ko de nyaaw be jamana kono ko majorité te sukan salli do yoronin kele ka sukan salli fo mo su kunna o de ba la duniya mo la do yere bi la meyere o ta do be min yere fo donc su kan salli fo cogote koy jolembe su kunna o be kala kitabu de kono abu la kala mogo la kutubu de kono abu la kala mogo la waju ni deresu de kono o te kala su kun koneda na kera jamana yere kono ko te su kan salli do ko jamana majorité te su kan salli do o te lebu yere ni balawu ye jamana bolo majorité yere bolo dongo do mogo be sa hari be ma se ka su kan salli cogodo fo nan sigra an jora su karo ko na nya foye dina yere ni nyewa amma ko banka dina yere lawa donc su ka salli kala nyorote su kunaye su kun koni yede ni su dara doro jama perela u yesafu do doro ko Allahu akbar ube ka fo cede do u ka ce dofo muso do ka ce dofo muso dofo Allahu akbar abanne ka salli ka ta sutura min te su ka salli do ta kala karamola ete sigi ka wakati bila i aka komrasi togo fule nko mugo munu nu beta France ka France visa nyine ka Amerique visa nyine ka Espagne visa nyine yoronin kele dogo kun kele kono Espagnol kando be bo kala ubu sabe ko duma ni donna
ambassade kono ninde fo ni nyini kan ko bu sabe ko di ma papier de la ibu kala dogo kun kelen kono espagnol kaka français ka ima dele ka français kala bara no nibe do ambassade kono na bu sabe ka di mu bu kala mogo be kala na be kala na mogo te kala na be kala na bu lu duruse sani don ka se do me be do ambassade kono amerique taw togola ay ma se kay ka su ka salli do fo ni na jo su kuna daga hakima di jamana dewma bon ko muso ka kundigi la u b'a fɔ dɔw do ka kundigi ka ɲi dɔw ka kundigi man ɲi nin bɛ komi n'o b'a fɔ dɔw do i bɛ se k'i kun di dɔw kun tɛ di lɛsiri tɛ nin sila diina la ninnu de tɔgɔ ko tɛrɛya kundigi don tɛ ko kun bɛ digi nin de la don tɛ ko kun tɛ diga la don ɲuman ni don jugu tɛ don minnu filɛ nin ye kalo minnu filɛ nin ye ala ye ninnu da e hadamaden ka hɛrɛ de kama tɔɔra t'u bolo nafa t'u bolo hɛrɛ t'u bolo bɔnɛ t'u bolo kundi don tɛ awa kundigi fana don tɛ k'a fɔ nin don de kun bɛ digi nin don kun tɛ digi nin don de kun bɛ di nin don de kun tɛ di u bɛ mɔgɔ minnu ye awa an nɔna ine ka nɔna tɛ a kun di yɔrɔ kelen u bɛ don kelen nin bɛ kurafati nin bɛ tɛrɛya nin bɛ bidiya lɛsiri tɛ nin si la diina kɔnɔ bon nin bɛ kɛ ka min fɔ e y'a dɔn i ka masurunya mɔgɔw ni balimaw dɔ bɛ u b'i hasidiya n'u ye hɛrɛ ko min mɛn ka na i ma u t'a fɛ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u bɛ se ka tiɲɛ cogo min yala o mɔgɔ sugu n'i y'o dɔn i bɛ se k'i ka ko dogo olu la wa naamu i bɛ se k'i ka ko dogo e ka n'i ka ko bɛɛ fɔ olu ye mun na Kur'an aya kono tuma min Yusufu sigora ko ale ye tile ye ani kalo ani dolo tani kele k'u ye sujudi bi ale ye a fa ye sogo in kɔrɔ dɔn a ko Yusufu ma a ko i ka sogo min filɛ nin ye kana fɔ i balimaw ye dɛ fa yakiduna laka kaida parce que a b'a dɔn hɛrɛ dɔ de don ka ɲɛsin Yusufu ma a ka balimaw fana u t'a ka hɛrɛ fɛ n'a ye nin fɔ a ye kana ta dabali dɔ dabala kama a ko i kan'i ka sogo lakali ka balima ninnu ye dɛ n'o bɛ taa fɛɛrɛ dɔ tigɛ i kama donc o la hadamaden n'i yɛrɛ y'a dɔn hasidiw b'o la u t'u ka ɲuman fɛ i yɛrɛ dɛmɛ i ka kow la i k'i ka ko dogo o tigiw la baasi t'i kan o la a bɛna hadisa de kɔnɔ hadisa sahalen tɛ ko istayinu bi qada'il hawaiji bil kitman fa inna li kulli ni'mati mahsud ko aya yere deme aka haju nyana bolila ni dogoliye parce que nematigi be hasidi bila donc la basiti la ninka ni yere ya do mogomi abi hasidi ya na tora kai ka hera dome itege fana madda ka folo i ka ko dogala i kan i ka ko nya foy Boko suka salli kabar nani na kofe dow be me ka sore ma salamu bila dow fana ye kabaru nani na ke drobe salamu bila ko juman sahlendo min be dantigalen ko ba fo ka faraka ko kabar nani na kofe ambe dow ke suye o to fa delila to law
kabaru nani na kofe duwawu sima sabati ciden bolo kuyibo fo kabaru nani na kofe wala don ke bo ko bi wala na kadiye duwawu surma do faraka duwawu surma do fo na kadiye iye kabaru nani sabi fili yoromi salamu bila hadisa ma sabati ko kabaru nani na kofe nin duwawu de fo o hadisa ma sabati ciden ma fo kere kere yayi donc ni min ye kabaru fili aye e wa salamu bila fo ita don ke bo ko ni min fana ye duwawu kunkuruni ke bashi tika me fe ma sabati ciden bolo ye donc salamu fana la min sabatira salamu kele an ko su ka salli dabora surunyali de kama salamu kele de sabatira mais don ke ko ni mogo min ye salamu fana fula kan ti jalage aw kabaru fana la Allah bana nani de la sino hadisa do be ciden de la kabari duru o kera janaja dola su do ciden ye kabaru wolon fula yereke mais ko labana nani de ka cire ne sallin minkin najashi ka ko labana nani de ka o de ya to tora kabaru nani ye bo fana la har ni min trompera aye kabaru ke duru ye o be aye kabaru ke woro ye o be aye kabaru ke wolon fula fenta fana ka suka sallila o nyogona sabatira hadisa wala wa alaikum salam ko muso munun be disa biri ka salli ka surofani munun bolo dafalen to be cogodi ni an ka al-qadar kitabu nyere ta folo ako wal mar'atu kulluha awratu ma adda wajaha wa kafaiha laqdar tigi kambe salli de made ako muso salli konona la ko afari koro yero bellewra fo nyeda ni tege faraw ni muso be salli kono ni kanka bokene man ni bi ka jumara mu chela ubi bi ka sokono wo nyeda woni tege fara fula dronde sino hari sen fara anka fiqo la fo be ka datude irsalati fana ko wa khallu ma yujil mar'atu min al-libas fi salati ad-daru al-kathif wa thabir allati يستر جهور قدميها والقمار تتغنوا بها رسالة تكي فنكو كم مسو سالي فيني دغما أما فوا چمانچه أما فوا دفلين كوني مسو يبي سالي فيني ميني كان كسالي نا دغويرا كدغويا دغما كوا كاكدرو كي باي مي نيروالينو أكا جري فريكورو تدو أكورو akaja abika senfara fula abu ukofela datu abika senfara fula datu yesturu juhura qadameha na abika senfara fula na ba bedatu pe kunni nya dogo madede o kofe ika kunna biri bisa belebele ba fana meleki yerela kunni nya dogo made donc muso koni sallila far koro bede ka sutura minna sallira ni senfara fula bora kenema sosole bode la don ke bawbolo do ko ni muso sallira hara ayre ka sokono de na senfara sanfila be kenema ko ka sallite saha do ko abe saha shagusila bunte mi abe minka ko kuma sahale akanka de muso kanka far kolo bede sutura ka sokono sallila ni nyeno ni tege farakte mi akoni muso min sallira senfara nunu na sujurula be kenema ka salli sahalendo antiska ka salli cinga ka salli sahalendo mi al-ihtiyatu pour ka bodori ko ka nyugon sosola adatude senfara be datude ni arsalatigu ko ni ko ate sahayere de majabi maliki ala ulu ko ni sallira senfara be kenema o de be risala kono ko ka salli masahade ulu bode ka me kuma sahalle ko abe sahal me jeja aiki senfara fula datugo me nyeda fana ni be wali cew koro har mu ko nyeda ni tege fara kabo woyede ni ibe ka jumura mu koro ubi be ka sokono me ni wali cew be fo nyeda ka datugo ja kwa wajibi nyeda datugo wali cew kan nyeda ye
mais nu ko nyeda ni tege fara kabo oni ni ka jumana be nyogon kadu be kelembi ka sokono mais ni wali cew be yoro mi de fo nyeda ka datude aha سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى كما أمركم بذلك وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله إن البدع والمحدثات في الدين من الأمور التي حرمها الله تعالى ورسوله وإن من البدع المحدثات التي يتعبد بها بعض المسلمين بدعة الاحتفال بمولد نبوي على صاحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم أمبيالتنو أمبايا فادلي أمبانيني على في أكان كسي كباني ركون تورما أنانك بارا جمو نيالي جوم من كندا ودي كندا بغاي نيالي جوم من فيلي كندا بغاتي سرولا ambe seria ma shide te minni batoci ala makka kani ala kelen kawte je nyogonte ala la ambe seria muhammadu ala ka jondo ala ka cide ndo kisini nema baka ana ka dunkew ana ka saybo ala ku kisi min ka chakosobe no temina ka boye ala ka jon ay sira alanye komi ala yawnya marani ala ya siranya chogomi ala ko qur'ana kono ako muminu ko ay sira alaje aka sawaba kuma fo ka cinya kuma fo ka kuma telele fo ni mogomi ni tugura alako itugura ciden ko yenni yoro soro ni yoro mi nakabu ko sobe alaka jow akado bidiya ani ko kuraw dinala kowdo ko mununi ala yu haramuya masamin korta lendo a cide ñu haramuya ewa be bidiya wula ani kokuraw bidiya mi ni silamaw do be bidiya min ke dina la kulu be ala batonaye minye ciden aka bangeli feti o ba fo min ma ko mawlidi ciden ka bangeli feti